Sɔgɔmada fɛ foli an ko o tɛnku an limana cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen na nin wagati na fɛn fɛn sɔgɔlen don 93 murumuru segin na an b'a fɔ aw ye ko aw ma fili aw ka radio mandi ale kunkan don sanga ani wagati kɛnyɛrɛ radio sabanan min ni ale sigira Mali kɔnɔ dayankuran kelen o de ye radio fréquence 3 ye an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ye ko aw ni sɔgɔma aw bisimila radio fréquence 3 ale ka kunnafoni bunakun sanfɛ bi sɔgɔmada in na tarata utukalo tile 31 san 2021 sɔgɔmada in na nɛgɛ kɛrɛfɛjuru ale banbalen don badabada Awoye Tarawele ale bolo kuma galamani o bɛ aw balimakɛ n'aw denkɛ n'aw jɛɲɔgɔnkɛ bolo Keriba Samake ka bi kunnafoni ka a jalatigɛ aw ye an nalen mana kɛ ni kunnafoni minnu ye wulikajɔw ani gafew ani kunnafoni wɛrɛw olu siratigɛ kɔnɔna la ni Ala sɔnna ma an bɛna olu da aw tulo kan min ye Isufa Kone ye an bɛ jɛ ka dugawu kɛ a ye a bɛ farijakabɔ la ka sababuya kɛ kabini juma tɛmɛnen a fari tun man d'a la a bɛ farijakabɔ la o hukumu kɔnɔna la sa an bɛ dugawu k'a ye ni Ala sɔnna ma an n'a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini nin kɛnɛ kelen in kɔnɔ o hukumu kɔnɔna la a mago bɛ dugawu la an fana ka fara ɲɔgɔn kan ka dugawu k'o kɛ a ye Ala ka nɔgɔya kɛ a ye Ala ka nɔgɔya kɛ ani lujurabagatɔ bɛɛ lajɛlen ka kɛnɛya k'o di an bɛɛ lajɛlen ma ka tile hɛrɛ k'o di an ma jamana in Ala ka a sumaya Ala ka a kolo sumaya Ala ka jamana in ka a maracogo ɲuman k'o di ɲɛmaaw ma k'a ka an sago ye Awoye Tarawele k'ale to nɛgɛ kɛrɛfɛjuru la sa an b'a ɲini a fɛ a ka fiɲɛ bɔ an senkɔrɔ bi kɛnɛ ale kɔnɔ yanni an ka maa welelen fana ale bɛ don yan Sidi Lamine Danbele monsieur le maire Awoye i bɛ fiɲɛ bɔ an senkɔrɔ Awoye Tarawele kunnafoni gafe min bɛ Keriba bolokɔrɔ yan bi gale ale tɔgɔ ye ko le pays ale ka bi bɔlen ka kɛɲɛ ni Burema Gindo ale ka fasiri ye a kumana min ye Mali n'a ka gɛlɛya a kumana o kan nanzarakan na n'a bɛ fɔ o ma ko insécurité au Mali an bɛ don min na ko bi a bɛ wagati jan bɔ i n'a fɔ san caman gɛlɛya a bɛ Mali kɔnɔ gɛlɛya min ni o yɛrɛ o ɲɛsinnen don malidenw yɛrɛ ma koyi fagali tununi ani banali o hukumu kɔnɔna la sa min ye o gɛlɛya kelen ye da sera a ma bi ka yira k'a fɔ ko Mali jɛɲɔgɔn jɛkulu min ale bɛ yen nɔ n'an b'a wele ko MINUSMA MINUSMA ni ale fana ale bɛ jamana damadɔw ka jɛkulu de kɔnɔ yamaruya kɔnɔ fasoba in kɔnɔ yan nɔ MINUSMA maaw olu y'u ka jateminɛ sɛbɛn bɔ jateminɛ sɛbɛn min ni a bɛ wele ko rapport o jateminɛ sɛbɛn in olu bɛ to k'o bɔ kalo saba ka kɛ ni Mali yɛrɛ a tagabolo ye lakana ani lakanabaliya bɛn ani bɛnbaliya sɔrɔ ani sɔrɔ kɛbaliya o jateminɛ o bɛ to ka k'olu fɛ sanga ani wagati MINUSMA a ka gafe laban min bɔra nin ye ni o b'a wele ko rapport a kumana ka kɛɲɛ ni maaw ka kɔlɔlɔ min ɲɛsinna buna adamadenw ma ni o ye maliyɛnw yɛrɛ ye sa a y'a yira k'a fɔ ko ka ta nin kalo saba laban in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la avril kalo o ni mai kalo tɛmɛnen ni ɲɔgɔn cɛ o kalo saba in kɔnɔna la ko maa min ni olu bɔnna u ni la ani maa min ni olu ntanyana ni maa min ni olu tununa k'olu bɛ t'u jɔ fɔ mɔgɔ 527 bɔ ɲɔgɔn ko la Maliba kɔnɔ wa a bɛɛ malidenw ye o hukumu kɔnɔna la sa MINUSMA maaw u ye a walawala kosɛbɛ ka yira k'a fɔ nin kalo saba laban in kɔnɔna la maa 160 ko olu de bɔnna u ni la olu ntanyana o bɔlen kɔfɛ sa maa 200 ani maa 20 bɔɲɔgɔn ko olu kɔni olu ma ye dɛ a bɛ se ka kɛ dɔw olu balolen bɛ nka u ka jateminɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni taga kɛra ni olu de ye koyi banbaganciw fɛ olu tɛgɛ ma se ka da olu kan halisa dɔw tununa dɔw ntanyana hukumu kɔnɔna la sa u sera k'u tɛgɛ sigi maa damadɔ kan fɛnɛ ka yira k'a fɔ ko maa 147 ko olu de sɛbɛkɔrɔ banana n'i y'a jateminɛ MINUSMA ka mɔgɔw ka nin laseli in sa nin ye kɔlɔsili jɔnjɔn ye olu fɛ yan ka sababuya kɛ olu nakun yɛrɛ de ye jamana in kɔnɔ nin ɲɔgɔnnaw ye ka jateminɛw kɛ ka laseliw kɛ walasa n'i y'a sɔrɔ dɔ bɛ ka fara kojugu kan u ka wulikajɔw ka kɛ dɔ ka se ka bɔ o la nka u y'a jateminɛ k'a fɔ
ko ni jateminɛ laban min kɛlen filɛ nin ye olu fɛ a jateminɛ a kɔrɔ man di koyi ka sababu kɛ nin kalo saba laban ye o dara kalo saba tɛmɛnen min kan ko dɔ de farala ko kan dɔ farala mɔgɔ tununtaw kan dɔ farala mɔgɔ sataw kan dɔ farala mɔgɔ banataw kan u ka kuma b'a yira k'a fɔ ko olu ka sɛbɛn in b'a yira k'a fɔ ko halisa wulikajɔ u ka kan ka kɛ ka Maliba in k'a dɛmɛ koyi ka sababu kɛ Mali a bɛ gɛlɛya min kɔnɔ gɛlɛya min ni a ɲɛsinnen don malidenw yɛrɛ ma ni a ma ɲa ko dɔ bɛ ka fara kan ko fɛn tɛ ka bɔ a la nin ye kunnafoni ka kan ka banba k'a di diɲɛ seleke naani olu ka u tulo kɛrɛbɔ sigi diɲɛ seleke naani olu ka wuli k'u jɔ ka lajɛ ka yira k'a fɔ ko Mali ale ni a jɛɲɔgɔnjɛkulu min ni olu bɛ Sahel kɔnɔ yan ko gɛlɛya kɔni a sɛbɛkɔrɔ ɲɛsinnen don u ma koyi gɛlɛya min ni a ɲɛsinnen don u ma ko fɛn de tɛ ka bɔ a la ni min tɛ ka fara kan ni min tɛ ka fara kan o tɛ ka bɔ a la o hukumu kɔnɔ la sa minisma ale kɔni y'a kantigɛ da yira koyi ka yira k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la nin bingani wale ani nin maafa ninnu ni o bɛ ka kɛ nin ye ko dan ka kan ka kɛ a la koyi ka sababu kɛ sanga ani wagati suko ani dugusajɛ yɔrɔ ani yɔrɔ u da sera yɔrɔ damadɔw yɛrɛ ma minnu ni olu ta gɛlɛya ka bon kosɛbɛ koyi Bangasi Duanzan Jɛnɛ Koro Mopti ani Segu mara yanfan ninnu ka fara Gawo Tɔnbɔkutu kan u da sera ninnu yɔrɔ minnu ma ko tiɲɛ yɛrɛ la ko wulikajɔ kan ka kɛ koyi ka sababu kɛ jateminɛ min fana kɛlen don u fɛ an ka lakana o sabatilenba tɛ nin yɔrɔ kɔfɔlen ninnu na o la sa ko lakana tigilamɔgɔw ka welewelema de kan ka kɛ u ka wuli k'u jɔ u jɔyɔrɔ la u tun bɛ ye yɔrɔ minnu na fɔlɔ ko u tɛ ka ye yen a yecogo u yecogo kɔrɔ la hukumu kɔnɔ la sa n'a ma ɲa lakana ni o la sabatilen don yɔrɔ minnu na ka sababu kɛ yɔrɔ minnu ni sɔmin kelen don ko olu de ye tiɲɛlikɛ yɔrɔw ye ko lakana de kan ka sabati yen kosɛbɛ ka nin welewelemada in o bɛ ɲɛsin ka ta an ka ɲɛmɔgɔ kunda fɔ ka taa se diɲɛ seleke naani maaw ma ni o ye ONU ni CEDEAO ye ani olu jɛɲɔgɔnjɛkulu min ni olu kɔni bolo bɛ ɲɔgɔn bolo Mali ale ka lakana o siratigɛ kɔnɔna la u k'a lajɛ koyi ka sababu kɛ Segu mara ale sisanama ale yɛrɛ bɛ ka don a kow kɔnɔ fɔ ka taa se Sikaso mara ma ko b'a yira k'a fɔ ko hakaja u k'a fɔ sa ko Mali fantan naani ka sababu kɛ yɔrɔ minnu ni olu ma degi kɔlɔlɔ ninnu na badabada gɛlɛya bɛ ka ɲɛsin olu ma o la sa n'a ma ɲɛ ko banbaganciw bɛ k'u ka waleyaw la waraya jamana fantan naani fɛ minisma ale kɔni ma mankun sanga ni waati a ka nin lakɔlɔsili sɛbɛn o bɛ bɔ k'o cari a kun ye mun ye walasa fɛɛrɛ ka kɛ kow la lakana a ka sabati Maliba in kɔnɔ n y'a fɔ cogo min na Burema Gindo ale ka laseli nin ye ka bɔ le pays a ka bi bɔlen kɔnɔ Awoyi Tarawele Awoyi halisa an bɛ to le pays ale ka bi bɔlen kɔnɔ min ye Isa Jigiba ye ale ka fasiri ye nin ye tuguni fasiri min ni a ɲɛsinnen don an ka dɔkɔnɔlakaw ma n'a bɛ fɔ u ka yɔrɔ ma ko pays de Dokon nin bɛɛ ye Mali bolofara jɔnjɔnw ye nin bɛɛ malidenw de ye nin bɛɛ Mali sigiyɔrɔw ye sigiyɔrɔ minnu ni olu bɛ gɛlɛya yɛrɛ de kɔnɔ koyi gɛlɛya min ni an b'a fɔ Maliba in kɔnɔ sanga ani wagati dɔgɔnɔkaw olu de bɛ a camancɛ kɔnɔna la hukumu kɔnɔ la sa nin ye yɔrɔ min ye fasoba in yɛrɛ kɔnɔ olu ka yɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la ko dekun ko a ɲɔ ɲalen don yen kosɛbɛ kosɛbɛ kabini gɛlɛya daminɛna fasoba in kɔnɔ olu ka yɔrɔ min bɛ wele ko pays de Dokon gɛlɛya a ɲɛsinnen don olu ma su fara tile kan kabini a daminɛ fɔ ka taa se sisan na hukumu kɔnɔ la sa u yɛrɛ u ye wulikajɔ kɛ u y'a ye k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la degi kɛlen don olu la koyi ni o ye dɔgɔnw ye kɔni min ye sɛnɛ ye o tɛ ka se ka kɛ olu bara bagan mara o tɛ ka se ka kɛ olu bara sɛnɛ n'u ko k'u b'a kɛ ni sɛnɛkɛfɛnw ma taa tiɲɛ banbaganciw fɛ a sɛnɛkɛfɛnw u bɛ t'u ta ka taa ni u ye baganko fana bɛ ten fɛnɛ o hukumu kɔnɔna la min ye ni lakanabaliya ɲɔ ɲalen olu ka yɔrɔ la sa u wulilen don k'u jɔ koyi Dokon kɔni u nisɔn man di nin ko in kɔnɔna la ka yira k'a fɔ u n'u ka jalakili bɛ ɲɔgɔn na
o jalakili o bɛ ɲɛsi jɔn ni jɔn ma o ye an ka lakana tigilamɔgɔw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la i n'a fɔ n bɔra k'a fɔ cogo min na sa MINUSMA ale ka rapport kɔnɔna la dɔgɔnw u ko tiɲɛ yɛrɛ la ko digi kɛlen don olu la min ye an ka lakana tigilamɔgɔw ye ko olu yɛrɛ k'u tɛ ko olu ye u ɲɛ la bilen ayiwa gɛlɛya kɔni n'a bɛ jamana kɔnɔ ni surunadonbagaw bɛ sɔrɔ i la marifatigi kunda finitigi kunda o kɔni la kɔni k'i bɛ se ka hakililatigɛ sɔrɔ dɛ nka tiɲɛlikɛla minnu ni olu bɛ nalen olu bɛ na u tɛ lafasabaga ye u tɛ surunadonbaga ye ko jagoya kɔni k'olu b'u ka tiɲɛni kɛ ka taa dɛ ekɔlidenw olu tɛ ka se ka taa ekɔli la bilen ekɔli datugu la min ye jago ye o kɛrɛbɛ tɛ jago tɛ ka se ka kɛ olu ka yɔrɔ la bilen gɛlɛya in kɔni a bɛ fɔ nin ma ko jahadi de ko ye nin jahadi in ale kɔni a kɛlen don ka tiɲɛli de don kadɔw olu fɛ dɔgɔnw fɛ yen filaw fɛ mɔsiw fɛ yen siya wɛrɛw bɛ n'olu bɛ wele ko tilɛmu ani dafinw ko tiɲɛ la ninnu fana u kɛlen don ka wulikajɔ de kɛ ko ye u ye wulikajɔ ye jumɛn ye ko n'u ma wuli k'u jɔ ko nin y'u ka maaya bannen ye koyi ka sababuya kɛ lakana a kisɛ kelen tɛ olu ka yɔrɔ la yen bi n'i y'a jateminɛ Baɲangarakaw fɛ Bangasi Koro Duwanzan tiɲɛ la nin sigibagaw olu kɔni u kɛlen don ka wuli bi na u ni ɲɛji bɛ ɲɔgɔn na u ni kule bɛ ɲɔgɔn na u ni welewelemada bɛ ɲɔgɔn na ka ɲɛsin jamana a lakanabagaw ma ka yira k'a fɔ ko lakana min ni a tun ɲɔɲalen don olu fɛ yen dɔɔni ko o kisɛ kelen de tɛ yen bilen ka sababuya kɛ yɔrɔ fɔlɔ minnu filɛ nin ye k'a fɔ bi hɛrɛ a kisɛ kelen tɛ yen wa hɛrɛ ko a tamasere tɛ yen ko ye nin cercle naani nin olu sigibagaw kɔni u y'a lajɛ k'a fɔ ko n'u ma wuli k'u jɔ k'u bolo di ɲɔgɔn ma ko tiɲɛ la ko nin y'olu ka adamadenya nin y'a bannen ye ko ye ka sababuya kɛ fagali bɛ ka ɲɛsin u ma cogo min na minɛliw bɛ ka ɲɛsin u ma cogo min na ka tunu ka u bolofɛnw yɛrɛ k'olu fana tiɲɛ n'i ye fɛn min ye ni o bɛ digi adamaden yɛrɛ ka adamadenya la yɔrɔnin kelen n'a bɛ fɔ o ma ko kɔngɔ kɔni o ɲɔɲalen don nin cercle naani ale kɔnɔna la welewelemada min b'u bolo o ye k'a yira k'a fɔ ko ɲɛmaaw k'a lajɛ ko ye k'u k'a lajɛ ko u tɛ ka fosi de kɛ bi ka ɲɛsin olu ma min ye lakana ye ni a ma ɲɛ ko marabaga bɛ jamanaw la olu kɔni ka welewelemadakan in ye ka ɲɛsin u ma u k'a lajɛ joona u ka cidenw bila ani lakana tigilamɔgɔw bila ka se olu fɛ yen nanzarakan na u y'o de fɔ dɛ le retour effectif de l'armée ayiwa Golo Masirilen Tabaw nin y'olu yɛrɛ de welelen k'u ta u tɔgɔ ma yani u ka se kɔni ko olu kɛlen don ka min ŋaniya siri bi o ye olu ka donsolakaw ye olu u faralen don ɲɔgɔn kan an bɛ don min na ko bi yani ka lakana jɔnjɔn tigilamɔgɔw se donsolakaw faralen don ɲɔgɔn kan olu se ko fitinin min ye olu kɔni bɛ k'o kɛ dɛ nka welewelemada kɔni o bilalen don u ye tan tɔgɔ ma k'a ko la ko ye ka Asimi Goyita ni o ye an ka camancɛ fanga in ɲɛmaa ye u ye a ta tɔgɔ ma ko Asimi Goyita k'a k'a lajɛ k'a k'i kɔfilɛ dɔgɔnɔw la u b'a dɔn ko a b'a se la ko ye nka a b'a se la cogo o cogo digi kɛlen don olu minnu na su ani tile a tɛ ka tigɛ a tɛ ka ɲa ko Asimi Goyita k'a k'a lajɛ a ka cidenw bila ka taa ni o ye kɛlɛbolo dɔw ye walasa olu bɛ se ka lakana k'o sɔrɔ ko ye nka yani Asimi Goyita a bɛ olu bila ka na k'olu kɔni kɛlen don ka jɛkulu nin cercle duuru nin u kɛlen don ka maa damadɔ suganti o cercle duuru in kɔnɔna la fo ka taa se maa duuru bɔɲɔgɔnko ɲɛmɔgɔ duuru k'olu fara ɲɔgɔn kan olu ye Bamakɔ taga olu ye o minɛn siri kabanko ye u bɛna Bamakɔ yan ka na Asimi Goyita ka a ɲini k'u ɲɛ jɔ a ɲɛ la u filɛ ka min fɔ gafe kɔnɔ nin ye ka na o fɔ a ɲana ko ye a k'a lajɛ joona a n'a ka chef d'état major u k'a lajɛ joona u ka nin ko in ka a bila minɛn kelen kɔnɔ walasa lakana a bɛ se ka sabati olu fɛ yen min kɔni ye Bamakɔ nali ye u y'o sira ta ka ban walasa u bɛna ka na Asimi Goyita k'ale ye k'a kuma ɲɔgɔnya min b'u kan u k'a fɔ a ye da ani da nka yani u bɛ se a ka di u ye Asimi Goyita a ka fɛɛrɛ kɛ ani Golo Masirilen Tabaw lakana u ka a minɛ ka a sabati walasa olu bɛ se ka lakana k'o sɔrɔ ko ye awo n y'a fɔ cogo min na Fasiri a bɔra le pays ale ka bi bɔlen kɔnɔ Burema Gindo ale ka laseli don. Awe Traoré indépendant ale ka bi bɔlen o bɛ n bolo ale kumana lakɔli karamɔgɔ kan lakɔli karamɔgɔ minnu ni olu ka kalan ɲɛsinnen don sanfɛ kalan ma ni a bɛ fɔ o ma ko enseignement supérieur
min ye o syndicaliste ye sa olu tun ye baarabila boloda baarabila min ni u ye laseli kɛ bi ka yira k'a fɔ ko baarabila in ko a bɔra a ma nanzarakan na n'u b'a fɔ ko grève o grève in o bolodalen sa u fɛ u y'a yira k'a fɔ ko u ye a bɔ a ma ko ye ka sababuya kɛ min ye syndicat national de l'enseignement supérieur et de la recherche scientifique ye ko u tun kan ka nin baarabila in daminɛ bi taratadonya in na ka taa kuncɛ fɔ alamisa natɔ la koyi nka u ka wulikajɔ minnu kɛra ani ɲɔgɔnye minnu kɛra u ni ɲɛmɔgɔ kunda kɛrɛnkɛrɛnla minisiri min ni o ɲɛsinnen don olu ma u ye ɲɔgɔnye kɛ o ɲɔgɔnye min ni o kɛra sa u y'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la min ye k'a ta bi la bi tarata utukalo tile 31 ka taa bila alamisa la septembre kalo tile 2 san 2021 ko u kɔni ye baarabila boloda o baarabila kɔnɔna la n'u ma nimisi wasa sɔrɔ k'u tun bɛna tile 5 wɛrɛ fɛnɛ fara o kan koyi o tile 5 tun bɛ taa a daminɛ septembre kalo tile 6 la fo ka taa bila o tile 10 na min ye u ka lajɛ u ɲɔgɔnyew kɔnɔna la sa o ɲɔgɔnyew kɔnɔna la dɔgɔkun in laban kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko u ye sigikafɔ dɔw kɛ o sigikafɔ ko o nana kuncɛ min kan u bɛnna ko dɔ kan o bɛnkan o ye jumɛn ye o ye k'a yira k'a fɔ ko u bɛna grève in k'a bɔ a ma ka sababuya kɛ olu ka laɲini ye laɲini 5 de ye o laɲini 5 min ni u sɛbɛkɔrɔ kumana kan u bɛ laɲini fɔlɔ ko u ka grille salariale sara o labɛnni togoya ani ka syndicat minnu bɛ yen nɔ ni olu ka kan ka taa retraite la ko ka san 2 fara olu ka retraite san kan o mana bɔ yen u y'a yira k'a fɔ ko baarakɛla dɔw fana bɛ yen école karamɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ olu ka sara ko ka yɛlɛma kɛ o la ani o mana bɔ yen dɔw fana bɛ yen olu ka sara kɔrɔ dɔw bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko arriéré ko fɔ k'o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ko k'o d'u ma fɛnɛ u ka tɔrɔmɔɲɔgɔn dɔw fana bɛ yen min bɛ wele ko heure supplémentaire ko o fana olu fana juru bɛ yen o mana bɔ yen nɔ ko ma 59 bɔ ɲɔgɔn ko olu fana ko k'olu kɛ fonctionnaire ye koyi k'olu bɔ conventionnaire la k'olu kɛ fonctionnaire ye ni négociation in ni o ye ɲɔgɔn faamuya ye walasa fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a ko la cogo min na u kɔni u bɛnna ko kelen kan ni point 5 in u bɛnna 4 kan o 4 kɔsɔn sa ko olu kɔni ko u bɛ bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a fɔ ko olu ka grève min ni a tun bolodalen don ko grève in k'u ye a bɔ a ma fo ka ko grève in ko a bɔra a ma o la baarabila in ni a tun bolodalen don u fɛ ko a bɔra a ma Abdul Dambele ale ka laselen nin ye ka bɔ indépendant ale ka bi bɔlen kɔnɔ Awoyi Traoré Awoyi an bɛ taa cakɛda kɔnɔ cakɛda min ni an b'a wele ko commission électorale nationale indépendante ni o ye CENI ye CENI ale tun ye baarakɛyɔrɔ ye baarakɛyɔrɔ min ni ale ɲɛsinnen don kalafiliw olu koɲɛw ɲɛnabɔli ma CENI ale cira koyi ale cira kabini février kalo tɛmɛnen tile 21 ale cili ni bi cɛ Awoyi Traoré min ye a baarakɛlaw ye o ni nisɔngoya bɛ ɲɔgɔn na wa u n'u ka nisɔngoya yirali o bɛ ɲɔgɔn na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka sababuya kɛ baarakɛla minnu ni olu tun b'a baara kɛ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya a chauffeur-lakaw chauffeur-lakaw olu bɛ k'u ka nisɔngoya yira bi koyi ka fara baarakɛla tɔw yɛrɛ kan koyi ka sababuya kɛ ko u tɛ baara la bilen CENI cilen sa ko tagayɔrɔ ma sɔrɔ u la u bɛɛ sigilen don k'u bolo da u sen kan wa u sigilen don k'u bolo da u sen kan n'a ma ɲɛ ko baara ko a bɛ jɔ fɛn min bɛ yen ni o kan ka d'i ma ni o y'i ta ye n'a bɛ f'o ma ko droit o droit in o de tɛ ka se ka sɔrɔ u fɛ koyi olu dun ka kuma b'a yira k'a fɔ ko olu kɔni u ye baara de kɛ koyi u ye baara kɛ fo ka taa se san 4 bɔɲɔgɔnko ma n'a ma ɲɛ ko olu ka baara bɛ ka jɔ o baara ninnu kɔnɔna la u ma congé sɔrɔ u ma lafiyada sɔrɔ u ye san 4 o jalen de kɛ baara la don ma bila wa don ma di u ma
kun kɔnɔ la sa u y'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la olu mago bɛ u ka droit la koyi o droit ni o allocation sociale ninnu ani u kan ka fɛn o fɛn sɔrɔ ni olu bɛ sɔrɔ baara siratigɛ kɔnɔ la ni o ye baara nafaw ye INPS ka sira nafa sɔrɔ sira dɔw fɛnɛ bɛ olu la u y'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la baara ninnu kɔnɔna la fɛnw tigɛra u ka sara la fɛn minnu ni olu kan ka k'u ɲɛsigi fɛnw ye INPS b'o la ani a nɔkan fɛn wɛrɛw o hukumu kɔnɔna la sa an bɛ don min na i ko bi seni baarakɛlaw u y'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la ko u mago bɛ u ka droit la koyi o la sa u ka welewelemada de kɛlen don ka yira k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la ko u bɛ ɲɛmɔgɔw a ɲini u fɛ u ka droit u ka d'u ma ka sababuya kɛ u mago b'a la fasiri ale an y'ale bɔ indépendant a ka bi bɔlen kɔnɔ Awoyi Traoré Awoyi Traoré n'a donna kunnafonidi gafe kɔnɔ halisa an bɛ an bolo se Kasim Traoré ale ka laseli ma laseli min ni a y'a yira k'a fɔ ko min ye conférence min ni ale tun kan ka kɛ fasoba in kɔnɔ conférence min ni ale tun bɛ kɛ Haut Conseil des Maliens de l'extérieur o fɛ a tun kan ka daminɛ bi koyi ko a bɔra a ma conférence min ni a tun kan ka kɛ bi ko a bɔra a ma koyi wa u y'a bɔ a ma a surunyalen ko o bali maaw la ka sababu kɛ olu ka nin conférence n'o o kun kan ka bɛn conférence 7 ma n'a bɛ fɔ nanzarakan na ko 7e conférence ordinaire du Haut Conseil des Maliens de l'extérieur ko u y'a bɔ a ma o kunnafoni o de dira ka yira k'a fɔ ko u ka ɲɛma minnu ni olu bɛ yen u ka président minnu bɛ yen jamana ni jamana yɔrɔ Haut Conseil Malien de l'extérieur ale jɛkulu ye jɛkulu min ni ale bɛ jamana fan caman fɛ maliyɛnw sigilen don yɔrɔ minnu na olu maliyɛn minnu sigilen don yɔrɔ min na bɛɛ n'i ka ɲɛma de don i ka sigida la jamana ni jamana nka olu bɛɛ lajɛlen de faralen don ɲɔgɔn kan ka jɛkulu kelen k'o sigi o de ye Haut Conseil nin ye ka ɲɛmɔgɔba kelen k'o kɛ u la u ka conférence min ni a tun dɔgɔdalen don bi sɔgɔmada in na ko a bɔra a ma ka sababuya kɛ baara minnu kan ka kɛ kɔrɔlen cogo min na ko olu ma se ka labato a bato cogo la n'i y'a ye a bɔra a ma o kun de filɛ nin ye k'o fɔ maaw ye nka a bɔli a ma o kɛra kɔlɔlɔ belebeleba ye koyi ka sababuya kɛ u ka tɔnden minnu bɛ jamana wɛrɛw la secrétaire général ni président nin ye ninnu bɛɛ tun y'u ka minɛnw wagandew ta kana koyi ka na maliba in k'ale sɛgɛrɛ kabini araba tɛmɛnen ninnu caman jiginna fasoba in kɔnɔ yan nɔ walasa u bɛ se ka na ni jɛrɛjɛba in kɛ maliba kɔnɔ n'a fɔra ko o bɔra a ma ko a kɛra tiɲɛli ye olu bolo koyi o hukumu kɔnɔna la sa mɔgɔ kelen de filɛ nin ye k'a fɔ nin n y'a fɔ cogo min na Kasim Traoré ale ka kunnafoni y'a fɔ cogo min na ko jɛrɛjɛ in tun kan ka kɛ kan min kan o kanw kɔrɔlen o de ma labato yɔrɔ sɛbɛnfura ko o de b'a kow la o sɛbɛnfura minnu bɛ yen nɔ n'u b'olu wele ko statut ni règlement intérieur kɛrɛnkɛrɛnnen la u ka sariya sɛbɛn minnu bɛ yen nɔ ko o sariyaw olu kɔnɔ sɛbɛnw de ma labato walasa jɛrɛjɛ in ale ka kɛ n'a ma ɲɛ ko o ma labato ko fɔ o ka ɲɛɲini de k'o k'a kɛcogo la ko n'o tɛ k'a bɛ kɛ sariya sɔsɔ ye o hukumu kɔnɔna la sa fasiri y'a yira k'a fɔ ko u ka bi lajɛ min ale tun kan ka kɛ ko a bɔra ma koyi fasiri Kasim Traoré k'a di maaw ma indépendant ale ka bi bɔlen kɔnɔ Awoyi Traoré cakɛda min bɛ yen n'a bɛ wele ko ALPC ni o ye secrétariat permanent de lutte contre la prolifération des armes légères et de petits calibres o ye baarakɛyɔrɔ min ni ale ɲɛsinnen don an ka maramafɛnw olu tagabolo lakanani ma maramafɛnw olu bɛ taa sira minnu fɛ ni olu tɛ sira jɛlen ye ka olu kɔn ka wulikajɔ kɛ walasa maramafɛn kana cari togo tiɲɛnenw na jamana in kɔnɔ Isufa Awoyi Traoré o baarakɛyɔrɔ min ni ale bɛ yen nɔ ale ye ɲɛma kura sɔrɔ koyi o ɲɛma kura ale tɔgɔ de ye ko lieutenant colonel Adama Jara fasiri a y'a fɔ cogo min na indépendant a ka bi bɔlen kɔnɔ Umar Bari ale ka fasiri don a y'a yira k'a fɔ ko lieutenant colonel Adama Jara ale de kɛra ɲɛma kura ye ɲɛma kura min ni ale sigira conseil des ministres tɛmɛnen fɛ o hukumu kɔnɔna la sa Adama Jara ale kɛlen ka baara ta sa
a ye wulikajɔ kɛ ka a n'a a baarakɛɲɔgɔn u ka ɲɔgɔn ye o hukumu kɔnɔ la sa a fɛnɛ min b'a a kun n'a kan cɛ a y'a o yira k'o fɔ Adama Jara ni o ye lieutenant colonel Adama Jara ye ale ko a nisɔndiyalen bɛ faso ɲɛmaaw fo ka sababu kɛ u ka hakilina sera ale ma ka ɲɛmɔgɔya in k'o di ale ma o hukumu kɔnɔ la sa ale yɛrɛkun fɛnɛ ale fɛnɛ bɛna yɛrɛkun di baara nin kama ko ye ka baara in ka sɛbɛkɔrɔ kɛ k'a ɲa ni a ma ɲɛ ko ɲɛmɔgɔya dira ale ma bɛɛ ni jɔyɔrɔ don faso kɔnɔ ale ka kan ka min kɛ suko ani dugusajɛ ale fɛnɛ b'o o kɛ baarakɛyɔrɔ in a ɲali baarakɛɲɔgɔn in a sigikun ka o waleya kosɛbɛ ka ɲa o hukumu kɔnɔ la sa ko ale kelen tɛ se ka baara in kɛ dɛ ale bɛ o ɲɛmɔgɔ kelen k'olu ka welewelemada kɛ u ye u ka fara ɲɔgɔn kan ka baara in kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a baarakɛɲɔgɔn tɔw minnu bɛ yen u ka fara ɲɔgɔn kan ka baara in kɛ ni o bɔra yen ko a ma ɲina société civile kɔ ka sababu kɛ olu kɔni b'u ka baara la su ani tile nka fasodenw olu de bɛ se ka fara olu kan kɔnɔnajɛlenya la bilasirali ani dubabu walasa baara ninnu olu bɛ se ka ɲa cogo min na min ye lieutenant colonel Adama Jara ye ɲɛmaa kura a ko a bɛ foli k'o ɲɛsin maa ma ale bilara maa min nɔ la maa min ni ale tɔgɔ ye ko colonel major Nɛma Sagara ale bɛ Nɛma Sagara k'o sɛbɛkɔrɔ fo ko ye ko Nɛma Sagara ale bɛ Nɛma Sagara min place la nin ye Nɛma Sagara ko a ye a jeniyɔrɔ fin nin baara ninnu kɔnɔna la kosɛbɛ k'a bɛ Nɛma Sagara k'o yɛrɛ sɛbɛkɔrɔ fo ka tila ka dɛmɛ fɛnɛ ɲini a fɛ ko ye u ka fara ɲɔgɔn kan ka baara ninnu kɛ bilasirali siratigɛ kɔnɔna la awo ye Adama Jara ale kɛlen yɔrɔ in ale ɲɛmaa ye an ye ŋunuŋunukan caman mɛn an ye laselikan caman mɛn fasoba in kɔnɔna la ka bɔ Nɛma Sagara ale kanubagaw yɔrɔ la caman dimina caman wulila ka kuma bɔlɔlɔw kan caman kumana gafew kan u y'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ la ko olu ma nisɔndiya a ma diya olu ye fiyewu Nɛma Sagara a ka bɔ nin yɔrɔ nin na koyi hukumu kɔnɔ la sa o wulikajɔw la an donna nataw la an n'an kɔni ye kumakan min sɔrɔ an bɛn'o da fasodenw tulo kan